سبيل إلى السلام يبريني تقطي إليه خطنا يمضي الوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمبي على تنوك على بركاته أمبي سالي دنفا ولا سون هرماكا noye ala kiray ana somogo ani mawma de ye a tugu ɲɔgɔnya ɲuman sira kan ala ka nin aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu sanuma in kan aw bisimila u ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye tijaniya bulonba ye alhamdulillah bi an kɛmɛ ka an karamɔgɔ bisimila kɛnɛ kan tuguni an karamɔgɔ min ye sɛgɛnbali ɲinanbali ye n'o ye a sheikh Alhusen Jakite ye yani an ka don bi kɔrɔfɔw kɔnɔna na an b'a a bisimila kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ assalamu alaikum wa rahmatullah. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. bisimila tuguni bulon kɔnɔ جلو بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد غفولي بشريف لا تي في لامريكا لا بلا جيريني جماني مسلمان دمسي يعني مقربا شريف لا بارك الله كفولي كان ندوما كفولي سما كاسي انكرموني au conseil islamique président no Cheikh Ousmane Madan Haydara كفولي داما ani ko conseil mo bela jeli ana ka demba bela jeli na ka foli di mal islam bela jeli ma inshallah ka foli la se ambalma tijani mo mali kono ani mali koka bien fantan nan bela jeli fe wa ko bela jeli ma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an karamo hakilla bɛɛ lajɛlen ka foli ka lamini ni waati na mama de bɛ ko jɛmuka in tɛ fa kɔ a bɛɛ sɔgɔlen bɛ ni waati na bɛɛ lajɛlen bɛ ka lamini kɛ jɛmuka in na an karamɔgɔ alhamdulilayi ala sɔnna ma i y'an lafaamuya Cheikh Tidiane ani ala kira ka ɲɔgɔn ye sallallahu alaihi wasallam wallahi mɔgɔw y'a faamu mɔgɔw y'a faamu ni dalu ye parce que a ma kɛ kunfɛ kuma ye hakilla o min n'an kun b'o kan ni ye faamuya sɔrɔlen kan an bɛna b'o kan ka tɛmɛ mais ni mɔgɔ mɔgɔ de mago b'a la n'o seginna kɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn o bɛ sin k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a faamu n'i yɛlɛla YouTube kan conférence yɛrɛ ka page bɛ yen i bɛ lajɛliw kɛ i bɛ taa sɔrɔ video ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ni ala sɔnna ma o la an bɛna tɛmɛ taali ko filanan min na an kɔni a sabatira an bolo wa an y'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in kɛra ɲɔgɔnye in kɔnɔna na an karamɔgɔ an y'a mɛn ko kira kisi ni nɛɛma b'a n'a somɔgɔw ye k'a ye cadeau di Cheikh Tidiane ma an karamɔgɔ an bɛ fɛ k'a dɔn cadeau in mun de don jalo ala kan bɛ sababa ma inshallah Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu an y'a fɔ sigi tɛmɛnenw na ka dalilu sarada k'a fɔ a y'a fɔli min kɛ k'a ni alakira ye ɲɔgɔn ye sallallahu alaihi wasallam yaqadatan la manaman Allahu akbar kɛnɛ kan ka sɔrɔ sunɔgɔ tɛ Allahu akbar alakira ye fɛn d'a ma wurdi d'a ma k'a ɲin'a fɛ k'a ka hadamadenw tarbiya ni o wurdi ye o wurdi ni ala sɔnn'a ma an kɛlen kɔfɛ ka dalilu sabati k'a fɔ Cheikh Tidiane ni alakira ye ɲɔgɔn ye sisan an bɛna don a ye wurdi min d'a ma o wurdi ye fɛn siya jumɛn ye Allahu akbar cadeau in de tun ye wurdi ye o de tun ye wurdi in ye Allahu akbar wurdi in ye fɛn siya jumɛn ye wurdi in ka baara ye mun ye wurdi in bɛ composé mun ni mun ni mun ni mun na wurdi in sariya don wa sariya tɛ fɛn kura don diinɛ kɔnɔ wa walima fɛn kura tɛ Allahu akbar i ye faamuya n'a y'a sɔrɔ fɛn kura don diinɛ kɔnɔna la sariya tɛ sɔn min ma an b'a fɔ tijaniya an bɛ tɛrɛci a kan an b'a bila Allahu akbar nka n'a y'a sɔrɔ fɛn don fɛn min ko sariya ye maaw su ka bila kɛli la c'est à dire sariya sɔnnen don a ma daliluw b'a la an b'o daliluw tɔmɔ sariya kɔnɔna la sariya ye mun ye
kuranɛ ani alakira ka hadisa sallallahu alaihi wasallam alakira ka sunna ani kuranɛ o de sharia Allahu akbar ye faamuya n bɛ dalilu ta o kɔnɔnaw la Cheikh Tidiane ko wurdi min dira ma wurdi min bɛ kuranɛ kɔnɔ wa wurdi min bɛ hadisa kɔnɔ wa n'a ni kuranɛ kɔnɔna bɛnna walima ni hadisa kɔnɔna bɛnna an b'a fɔ wurdi in ja wurdi ni sharia de bɛ bɛn ja ni ye baara kɛ ni wurdi in ye ja ye baara kɛ ni alakira ka sharia sallallahu alaihi wasallam ja ni ye baara kɛ ni wurdi in ye ja ye baara kɛ ni kuranɛ ye n'i ye baara kɛ ni wurdi in ye ja ye baara kɛ ni alakira ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam mais n'a ni nin fila fɔra ɲɔgɔn kɔ an bɛ wurdi in ye an b'a éléments bɛɛ ta an b'a kɛ ka kogo bugɔ Allahu akbar an b'an ko d'a ma i faamuya ni ala sɔnna a ma mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛna o lamɛn o de bɛna lamɛn ɲɛfɔliw fɛ inshallah i faamuya tijaniya tijaniya an karamɔgɔ Ibrahim Saleh Al Husseini n'o ye tijaniya karamɔgɔba ye a sigilen bɛ Nigeria ka kɔn ale ɲɛ an karamɔgɔ Cheikh Ibrahim Niass Al Kaolahi n'o ye Ibrahim Niass ye ni o ye Kaolack karamɔgɔkɛ o y'a fɔ ka kɔn ale ɲɛ ka kɔn olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ an karamɔgɔ Sukayrij Ahmad Sukayrij n'o ye Cheikh Ibrahim Niass karamɔgɔ ye Marɔku jamana kan o y'a fɔ ka kɔn olu ɲɛ i ye faamuya tijaniya dɔnnibaa ba tɛmɛnenw fo ka taa gun Cheikh Tijani na bɛɛ ye kuma in fɔ tijaniya hakika ye fɛn jumɛn ye an b'a fɔ tijaniya mun fɛn sugu don o kana ka dɔn a kan ka dɔn tijaniya ye ko fila ye a hakika ye ko fila de ye i mana a kɔnɔ sen k'a sen ko fila bɛ yen nɔ n'o ma sɔrɔ a kɔnɔna la tijaniya tɛ yen Allahu akbar o ɲɛfɔ an ye o ko fila ye fɛn min ye Jalo tijaniya i bɛ wurdi min k'a kɔnɔ wurdi min bɛ kɛ sɔgɔma ani wula fɛ o wurdi o ye a seleke kelen ye o y'a pilier kelen ye pilier filanan ye fɛn min ye wurdi in bɛ kɛ ni condition minnu ye a condition wurdi kɛli condition o y'a seleke filanan ye fo ka sabati maa min ye wurdi kɛ nka n'a ma wurdi condition matarafa an b'a fɔ e tɛ tijani mɔgɔ ye i m'a dɔn n'i ye kuma in faamuya maa min n'i ye condition matarafa nka i ma wurdi kɛ e tɛ tijani mɔgɔ ye o kɔrɔ a fila bɛɛ de bɛ taa fa fila bɛɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye i ka wurdi kɛ wurdi condition i k'o fana matarafa i ka jɛnɛw ye k'o matarafa wurdi o bɛ kɛ sɔgɔma ani wula fɛ nka wurdi ye fɛn sugu jumɛn ye an b'o ɲɛfɔ a bɛ kɛ ni condition min ye condition dɔ b'a la i b'o kɛ ka kɔn wurdi kɛli ɲɛ o bɛ kɔn wurdi kɛli ɲɛ condition dɔ bɛ o condition ninnu na o bɛ kɛ wurdi kɔnɔ i bɛ ka wurdi kɛ waati min na i b'o kɛ wurdi kɔnɔna la mais condition dɔ b'a la o bɛ kɛ wurdi kɔfɛ condition in bɛ tila ka taa nin tilayɔrɔba saba la condition in yɛrɛ bɛɛ farali ɲɔgɔn kan condition n'i y'a ci ka bolofaraw bɔ a la k'a ci a bɛ taa se condition 23 ma condition 23 o condition 23 n'a ka di ye i bɛ se k'a condenser k'a fara ɲɔgɔn kan ka dɔ don dɔ kɔnɔ ka dɔ don dɔ kɔnɔ o la a bɛ kɛ condition bakuruba 5 ye i bolo n m'a dɔn ni ye n faamuya mais a condition a bakuruba walima a détaillé i ye n faamuya n'i bɛ tarika tijaniya wurdi faut que i ka condition ninnu matarafa condition dɔ bɛ kɛ ka kɔn wurdi kɛli ɲɛ dɔ bɛ kɛ wurdi kɔnɔna la dɔ bɛ kɛ wurdi kɛlen kɔfɛ ni maa min ye kelen ka dankari kelen na nin condition ninnu na an b'a fɔ dankari la i ka tarika tijaniya ko la o bɛ kɛ de danbɛ kari tijaniya la o kɔrɔ de e tɛ tijani mɔgɔ sɛbɛ ye n'i ye condition i ma condition dɔw bɛ yen nɔ olu ye condition ye jagoyaw do f'olu ka na la o condition dɔw b'a la olu ye condition ye olu kanunen do olu ka na la nka condition belebele minnu b'a la n'olu ye jagoya ye n'o kan ka na la n'i y'o condition kelen kari n b'a fɔ i ka tijaniya tiɲɛna i ye silamɛ ye i bɛ ka alabato min kɛla alabato lakika don i bɛ baraji sɔrɔ a la mais kalanden min tɔgɔ ko tijani ko nin ye tijani kalanden ye i ye faamuya bonyaw ni ayiwa kɔrɔtakow ni karamaw ni ala kɛn bɛ ka baraji min lasago i ye faamuya o baraji i ye dɔ bɔ o baraji la i t'o baraji sɔrɔ i ye dɔ b'a la
wala ni be kuma in faamuya an bɛna don nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a ka kan an bɛ condition nin fana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta k'a bila sariya balance kɔnɔna la est ce que nin condition ni alakira ka sariya bɛ bɛn wa ani kuranɛ bɛ bɛn wa ani sunna bɛ bɛn wa an b'o condition kelen kelen bɛɛ décortiquer k'a bɛɛ bila balance kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛ n'a condition bɛɛ a bɛɛ sariya sɔnna a bɛɛ lajɛlen ma a fitinin n'a belebeleba sariya sɔnna a bɛɛ lajɛlen ma n'o kɛra an b'a fɔ donc tijaniya chartiw jaa ni maa min ye baara kɛ n'a ye i ye baara kɛ ni silamɛya charti ɲumanw ye ni ala sɔnna a ma o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ni maa min ye baara kɛ ni tijaniya wurudiw ye jaa i ye baara kɛ ni kuranɛ ye i ye baara kɛ ni alakira ka sunna ye sallallahu alaihi wa sallam donc nin parti ba fila ni ala sɔnna a ma an ka émission nataw la an bɛna kuma nin parti ba fila kan bi an bɛ kuma min kan o ye parti fɔlɔ ye an b'o datigɛ i ye n faamuya ka o bonya n'o nafa fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ yanni an ka don a détail kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma naam an karamɔgɔ an b'o de nɔfɛ an b'a fɔ arabukan na ko zikiru naam bon ala kosuma bamanankan na mun de don a bɛ mun nafa se silamɛ ma voilà ala kosuma don dɔ la ala kɛra ka sahaba dɔ bɛ yen nɔ ko abdullahi ibn bisr hadisa in nana Tirmizi kɔnɔ a nana Ahmad kɔnɔ Ahmad ka musnad la a nana Nasa'i kɔnɔna la a nana hadisa kitabu caman kɔnɔna la a nana Ibn Hibban kɔnɔna la nin bɛɛ ko hadisa in ko hadisa kɛnɛma don an bɛna hadisa min lakali sisan nɔ pour que ka zikuru importance fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ parce que wurudi ye zikuru de ye i faamuya cɛ taara alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam a ko olu sigilen bɛ alakira fɛ alayhi salatu wasalam a ko cɛkɔrɔba dɔ nana burusi kɔnɔ arabu don a lafulen don a bɛ komi mɔgɔ banabaatɔ tulo b'a la a nana alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko ya rasulallah ya ala ka ciden mais sahabaw ka ladabu de ye nin ye n'u tɛ fɛn min dɔn o fana ye bonya suguya dɔ ye voilà n'u tɛ fɛn min dɔn u bɛ wuli k'a ɲininka ɲininkali kɛ n'u b'a ɲininkali kɛ fana maa min bɛ se ka réponse ɲuman d'u ma u bɛ sin o de ma o fana kana ka yaala fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun min bɛ ko ɲɛdɔn taa ɲininkali k'o la jɔn b'a dɔn ka tɛmɛ alakira kan mɔgɔ si alayhi salatu wasalam donc cɛ wulila ka se alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko ya rasulallah a ko inna shara'i al-islami qad kathurat alayya riwaya dɔw ko inna shara'i al-islami qad tasha'abat alayya alakira silamɛya sariyaw n'o ye silamɛya alabato minnu bɛ maa surunya ala la faridaw kɔfɛ dɔnnibaw ko sariya yan nɔ a kan bɛ fɛn nafilaw farida kɔfɛ mɔgɔ t'a fɔ ko seli ko cayara ma mɔgɔ b'o fɔ mɔgɔ t'a fɔ ko sun ko cayara ma fo ni bana y'i sɔrɔ bana min bɛ sun bɔ i kan cɛ ko de inna shara'i al-islam maa b'i yɛrɛ surunya ala la sariya kɔrɔ de ko ayiwa ɲɔgɔmɛ bɛ taa min bada la sira min fɛ ɲɔgɔmɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ ka taa min ji la o de tɔgɔ ye arabukan na ko asariya an ka dɔnnibaa silamɛya dɔnnibaaw y'a ta k'a da alabatow minnu b'a la ni alakira y'o kɛ farida ye walima a y'a kɛ sunna ye walima a y'a kɛ mustahabu ye a ka mantonw kan e b'o sira min minɛ n'o sira b'i lase ala ma o de tɔgɔ ye ko sariya dɔnnibaaw ka bɛnkan na a ko alabato nafilaw minnu bɛ yen nɔ ni maa b'o minɛ ka se ala ma ni o ye alakira alabato sira ninnu a cayara n ma dɛ ne ye banabagatɔ ye ne man kɛnɛ n kɔrɔla nin ko cayara ne ma dɛ alakira n'i m'a lajɛ ka ko dɔ fɔ n ɲɛna i ye n faamuya a ko fa hal min babin atamassaku bihi jami'a alakira sira dɔ yira n na sira kelen pe dɔrɔn yira n na sira kelen pe min ni ne y'o minɛ o bɛ n wasa ka bɔ nafila tɔ bɛɛ lajɛlen ma i ye kuma faamuya sira kelen fɔ n ɲɛna sira kelen min ni ne b'o minɛ ka n sin ala ma n'o ye n'o sira kelen bɛ se ka ne wasa ka bɔ nafila tɔ bɛɛ lajɛlen ma alakira o fɔ n ɲɛna ne tɛ se ka nafila ninnu bɛɛ kɛ n tɛ se ka nin ko in bɛɛ kɛ silamɛya sariyaw cayara ma kosɛbɛ dɔ fɔ n ɲɛna fɛn nɔgɔnin dɔ fɔ n ɲɛna fɛn magamani dɔ fɔ n ɲɛna fɛn dɔ fɔ n ɲɛna n'a kelen bɛ se ka jɔ baara bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ la nafila bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ la alakira o fɔ n ɲɛna pour que n ka n jija o la n ka se ala ma n'o ye jalo i ye kuma in faamuya alakira ko a ma
sallallahu alayhi wa sallam alakira de b'a dɔn ale de bɛ a dɔn alakira n'i y'a ɲininka fɛn fila la walima ni fɛn fila dara a ɲɛkɔrɔ k'a ka kelen choisir a la min ka nɔgɔ a la a b'o de ta n'a bɛ jɔnw bilasira k'u lase ala ma a tɛ sira compliqué kelen d'u ma a bɛ sira nɔgɔ de d'u ma fɛn min u bɛ se k'a kɛ u jɔlen u bɛ se k'a kɛ u dalen u bɛ se k'a kɛ u bɛ taama la u bɛ se k'a kɛ k'u to dumuni kɔnɔna la i ye n faamuya fɛn min b'a la ni hadamaden bɛ se ka kɛ i ka lahala bɛɛ lajɛlen na n'ale kelen a kelen kɛli bɛ se ka jɔ alabato nafila bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ la alakira ko a ko la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah a ko ala kosuma daji kana ja i nɛn sanfɛ o kɔrɔ de ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i ka lahala bɛɛ lajɛlen na maadama ji b'i nɛn sanfɛ i k'i jija i ka ala kosuma mara ni kuma in faamuya i k'i jija sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i ka ala kosuma ka sɔrɔ i ka kow la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na tuma bɛɛ lajɛlen na ala kosuma de bɛ se ka jɔ alabato nafila alabato a bɛ se ka jɔ a bɛɛ jɔyɔrɔ la maa bɛ ala kosuma min k'i da la a bɛ se ka jɔ alabato nafilama yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ la nka n'i ye alabato nafilama yɔrɔ n'i sera ka min k'a la en même temps ka ala kosuma o fana kɔnɔna la o de fana ka fisa kosɛbɛ mais n'i ma se ka alabato nafilamaw k'olu caman kɛ i jija i ka ala kosuma ka caya ala kosuma mago tɛ effort ba la mais ala kosuma a ka magan a ka nɔgɔn mais a nɔ ka ɲi ka tɛmɛ alabato bɛɛ lajɛlen kan mara i kuma faamuya alabato n'i b'a kɛ ni ala kosuma bɔra a kɔnɔna la o tɛ alabato ye bilen o ye foroko lankolon ye o tɛ se ala ma i kuma faamuya n'i bɛ seli fo alabato ka sɔrɔ fo ala kosuma ka sɔrɔ seli kɔnɔna la seli min ni ala kosuma t'a kɔnɔna la o seli tɛ se ala ma alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko laysa laka min salatika illa ma aqalta foyi t'i bolo i ka seli kɔnɔna la i mana seli surunya i mana janya i mana kɛ cogo cogo ye foyi t'i bolo i ka seli kɔnɔna la fo ni e yɛrɛ ala kosuma waatini min kɔnɔ i ka seli kɔnɔna la ala b'o de baraki sɛbɛn i ka seli kɔnɔna la seli kosuma min seli min ni ala kosuma t'a kɔnɔna la o seli modèle de bɛ mɔntɔn i n'a fɔ finikolon bɛ mɔntɔn cogo min na i tilalen kɔfɛ seli la k'a kɛ k'i bugɔ ɲɛda la o tuma e ye seli forme kɛ mais seli fɔn ye min ye n'o ye seli a nin ye min ye o taara k'e da n'o ye ala kosuma ye kuranɛ b'o de fɔ ɲɛna inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar a ko wala dhikrullahi akbar wala dhikrullahi akbar donc seli a ka fonction ye min ye o ye k'i bila baara ɲumanw kɛli la k'i fatani ka bɔ kojugu ni kokonɛw olu kɛli ma mais seli ala kosuma seli kɔnɔna la o de ka bon ka tɛmɛ hali seli yɛrɛ kɛli kan o de ka bon parce que n'ale ye seli jɛ a bɛ komi seli nin de ye seli jɛ donc o seli tɛ minɛ fɛn dun n'a ni y'a jɛ o ye su de ye a bɛ bin donc ala kosuma ye fɛn ye fɛn min ni a ka bon kosɛbɛ ni ale de bɛ se ka jɔ alabato bɛ place la alabato foyi tɛ se ka jɔ o b'a yira an na k'a fɔ ko ala kosuma fɛn don min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ silamɛya kɔnɔna la an karamɔgɔ Muaz bin Jabal n'o ye alakira ka sahababa dɔ ye sallallahu alaihi wasallam a ko a jɛɲɔgɔnw ma don dɔ la a ko akhiru ma faraqtu alayhi rasulallahi sallallahu alaihi wasallam a ko ne ni alakira bɛ fara ɲɔgɔn na an ka fara ɲɔgɔnya laban na ne ni kira farala ɲɔgɔn na siɲɛ laban min na n ye question dɔ poser a kunna n ko alakira ma e nana ni ko minnu ye a ko ka ca dɛ i nana ni sun ye i nana ni seli ye i nana ni jaka ye i nana ni nafilaseliw caman ye i nana ni hɛrɛ caman ye saraka bɔ i nana n'o ye i nana ni sinjitigiw ye i ye nin nati ka a y'a caman ɲɛfɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko nin baara bɛɛ lajɛlen na o baara jumɛn de ka di ala ye ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan baara jumɛn ka di ala ye ka tɛmɛ nin baara bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ hadamaden ka baara bɛɛ lajɛlen kan Allahu akbar alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah a ko saya k'i sɔrɔ saya b'i sɔrɔ don min na o k'a sɔrɔ ala kosuma daji ma ja i nɛn kan ala kosuma a daji ma ja i nɛn kan o kɔrɔ de ye i ka sa ka sɔrɔ i bɛ ka ala kosuma la o ma nɔgɔn dɛ yarɔ o ma nɔgɔn dɛ donc n'i y'o kɛ o de ye baaraw la ɲuman ye k'i si bɛɛ lajɛlen kɛ ala kosuma la fo saya ka n'i sɔrɔ i bɛ ka ala kosuma la kuma in kɔrɔ o de ye e k'i si bɛɛ lajɛlen kɛ ala kosuma la fo saya bɛ n'i sɔrɔ don min na a k'a sɔrɔ i bɛ ka ala kosuma la a k'a sɔrɔ i bɛ compter la ala kosuma jɔnw fɛ
ako o de ka di ala ye o de ka bon ala bolo o de baara ye min b'i surunya ala la ka tɛmɛ i ka baara kelen bɛɛ lajɛlen kan i faamuya alakira b'o de kuma ɲɛfɔ hadisa wɛrɛ kɔnɔna la a b'a fɔ ko sabaqal mufarridun maaw ye kɔni kɛ maaw ye danni kɛ maaw minnu b'a la n'u bɛ ka ala danfara ka ala kosuma ka ala ni fɛn bɛɛ danfara ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ ala kosuma u miiri bɛ ala de kan n'u jɔra u miiri bɛ ala kan n'u sigira n'u dara u miiri bɛ ala kan u mana kɛ waati o waati la ko kɔlɔsi de b'u bolo u bɛ ka ala kosuma la u bɛ ka istighfaru kɛ u bɛ ka siri ala kira kan sallallahu alaihi wasallam u bɛ ka la ilaha illallah fɔ olu de bɛ wele ko al mufarridun i faamuya sahabaw ko alakira ma o ko jɔn de ye mufarridunaw ye a ko adh-dhakirina allaha kathiran wa dhakirat maa minnu bɛ ala kosuma ka caya a cɛman a n'a musoman olu de ye mufarridun ye lahara don olu de bɛ danni kɛ i b'a sɔrɔ u ka baara man ca nafila seliba caman tɛ yen nɔ sun nafila caman tɛ yen nɔ mais n'u ka baara bɔra ka jɔ maaw ɲɛkɔrɔ u bɛ maaw dan u ka baaraw la k'aw ka baara ka fisa ni mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a ye nafila caman seli ka sɔrɔ ala kosuma t'a kɔnɔna la ala kosuma ye jumɛn ye i bɛ nafila seli waati min na o k'a sɔrɔ i miiri ka da ala dama dɔrɔn de kan i miiri kan ka da fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye i faamuya donc o de ye fɛn min n'i b'a fɔ i nɛn na ka caya o bɛ sabati i dusukun na fɛn min sabatilen b'i dusukun na o de bɛ bɔ i nɛn kan ka caya i faamuya o kɔrɔ olu bɛ u ka lamaga fɛn fɛn kɛ a seli n'a su n'a jaga n'a a saraka bɔ n'a fɛn o fɛn n'u bɛ lamaga kɛ n'u b'u ɲɛsin ala ma n'o ye i b'a sɔrɔ u b'a kɛla waati min na o b'a sɔrɔ miiri bɛ ala kan u t'a kɛla yɛrɛ kama u t'a kɛla tɔgɔ ɲini kama u t'a kɛ jamu ɲini kama u b'a kɛ ala yɛrɛ jati kama ala min n'o tɔgɔ bɛ ka boli u nɛn kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i ye faamuya tɔgɔ min bɛ ka boli nɛn kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na jalo a k'i tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ o masa o de ko b'i kɔnɔ ko min b'i kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ o de b'i nɛnkun kan waati bɛɛ lajɛlen na ma fika zahara ala fika fɛn min b'i kɔnɔ o de bɛ bɔ i nɛnkun kan kuma bɛɛ lajɛlen na ma dɔn ne kuma in faamuya donc zikuru ye nin ye nin zikuru ye zikuru min ni a nafa ka bon kosɛbɛ i ye faamuya ala kira y'a ka sahabaw bila nin baara de la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na n'o tɛmɛna ala kira y'i kanto sahabaw ma don dɔ la a ko ma a ko ala adullukum ala khayri a'malikum a ko est ce que n tɛ aw ka baara min ka fisa n'aw ka baara bɛɛ lajɛlen ye n t'o yira aw la wa baara min b'a la ni baara ye ni a baara n'a jɛlen don n'a ka seni ni ala bɛ sɔn a baara la ka tɛmɛ aw ka baara bɛɛ lajɛlen kan n t'o baara ɲɛfɔ aw ɲɛna wa i faamuya n tɛ baara fɔ aw ɲɛna baara min b'a la n'o de ka fisa ala bolo n'a ka di ala ye ka tɛmɛ nafolo saragali ma ka nafolo k'a ta k'a yɛrɛkɛ ten tɔ hadamadenw kan a ka di ala ye ka tɛmɛ o kan a ka di ni sanu dili ye a ka di ni wari dili ye a ka di i ka bɔ ka taa kɛlɛ kɛ ala ka sira kan i ka sa ou bien u k'i faga i ye faamuya ou bien i k'u faga yarɔ o ka di ala ye dɛ a ko baara min ka di ala ye ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan n t'o faamu ɲɛna baara min b'a la n'aw y'a kɛ i ye faamuya a bɛ aw ka jurumuw yafa a b'aw ka darajaw kɔrɔta ala yɔrɔ a b'aw ka darajaw kɔrɔta arijinɛ kɔnɔna la baara min n'a y'a kɛ a b'aw surunya ala la ka tɛmɛ aw ka baara bɛɛ lajɛlen kan n t'o baara fɔ aw ɲɛna sahabaw ko bala ya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ala kira o baara fɔ an ɲɛna koyi ala kira ko o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ zikrullah ka ala kosuma o de ka bon ala yɔrɔ o de ka di ala ye o de bɛ maa surunya ala la ka tɛmɛ hadamaden ka baara bɛɛ lajɛlen kan a ka di ala ye n'an ka baara bɛɛ lajɛlen ye a ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ an ka baara bɛɛ lajɛlen kan a b'an surunya ala la ka tɛmɛ an ka baara bɛɛ lajɛlen kan a b'an kodiya ala ye ka tɛmɛ an ka baara bɛɛ lajɛlen kan o de ye zikrullahi donc ala kira ye fɛn fɔlɔ min di Cheikh Tidiane ma ni Cheikh Tidiane ka wurdi n'a ka wurdi jɔlen b'o kan ni Tidiane yɛrɛ jɔlen b'o kan o ye zikrullahi de ye o ye ka ala kosuma ye ala kosuma nafa min b'a la ni y'a nafa la an sera ka fitinin min fɔ a la k'a tɔ caman to yen nɔ o de ye nin ye an karamɔgɔ ala kosuma ye fɛn ye min ka bon kosɛbɛ i ye a lakali an ɲɛ cogoya min na ni ala sɔnna a ma min de don ani fana a dira cogoya mun na sigilen bɛ fɛn minnu kan sigida nata wɛrɛw an da na s'a ma o la nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na teliyala an karamɔgɔ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kan jalo zikuru bɛ mɔgɔ bila tubabuw ko en symbiose avec l'univers a b'i ni ala ka dali a b'i n'o bila i n'o bɛ taa fan kelen fɛ ni ala ka danfɛnw bɛɛ taara kinin fɛ
e yɛrɛ bɛ taa kini fɛ tabaw la n'a bɛɛ taara numan fɛ e bɛ taa kini fɛ numan fɛ tabaw la i ye faamuya zikuru bɛ maa bila o cogoya de la kuranɛ ko a ma wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ala ka dali kɔnɔna la foyi tɛ yen nɔ ko o tɔgɔ ye ko fɛn f'i k'a sɔrɔ a bɛ ka ala kosuma la fɛnw bɛ ala kosuma la e fana ka ala kosuma ka fara o fɛnw kan o ye i ni danfɛnw bɛɛ bɛ ka taa fan kelen fɛ i ye faamuya donc Cheikh Tidiane ka wurdi a bɛ min k'an na o ye k'an bila ala ka dali bɛ taa fan min fɛ an bɛ ka fara ala ka danfɛn tɔw kan an bɛɛ ka sin fan kelen fɛ fan ye jumɛn ye an bɛ taa yɔrɔ jumɛn na wa anna ila rabbikal muntaha an bɛɛ bɛ ka taa fan kelen fɛ o ye jumɛn ye an bɛɛ bɛ ala ɲinina an bɛ fɛ ka se ala de ma wurdi in bɛ an tan tɛgɛ ma k'an sama ka bɔ an yɛrɛ bolo k'an sama ka bɔ danfɛn tɔw bolo k'an bila ala ka sira kan ka taa an tɛgɛ di ala ma subhanahu wa ta'ala donc wurdi in kun ye o de ye wurdi in tɛ dɔwɛrɛ ye zikuru dɔrɔn de don zikuru fana ye fɛn ye alakira y'a nafa fɔ an ɲɛna kuranɛ y'a nafa fɔ an ɲɛna donc a ka kan ni maa min ye nin ko in faamuya i ka tijaniya i k'a faamuya k'a fɔ ala ko suma de don ni ala sɔnna ma inshallah an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hakilila walawalali minnu daminɛlen filɛ nin ye maa caman na faamuya sɔrɔ ni ala sɔnna laɲini ye min ye a ka ca ala fɛ o fana bɛna sɔrɔ ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ni ala sɔnna ma an bɛ ala deli sigida nata wɛrɛ ala ka kɛnɛyaw di yan'o se an ka mɛn ka tɛmɛ ni babu ye an bɛ kɔsegin fɔli k'aw ma nin waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan Tijaniya bulonba ale jɛmukan kɛnɛ kan ani an karamɔgɔ n'o ye Cɛrno Al-Hussein Jakite an kun bɛ ka kuma fɛn min kan bi o de kun ye zikiri ye alakira kisi ni nɛɛma b'a ye ani Cheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu a n'a ka ɲɔgɔn ye kado minnu dira o kado in zikiriw de don zikiri yɛrɛ min ye an bɛ fɛ k'o de dɔn n'an y'o dɔn min dira an bɛ don o kɔnɔna na kelen kelen o la ni ala sɔnna a ma nin jɛmukan in n'aw ye a lamɛn a ka ɲɛ a ka ca ala fɛ min ye tijaniya ko ye aw bɛ faamu caman sɔrɔ a la o la an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali basigi don a kɔnɔna na an ka cɛba minnu binna kɔrɔn fɛ an bɛ dugawu k'u ye yarabi ala ka wusara alijana la jamana in ala ka kisi jamanadenw ala ka hakili ɲuman di a bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.